Wicked Mix. Wicked Mix. Wicked Mix. Salut la famille, c'est toujours Maki Amoladona Kafoko Ami BKO Freestyle émission Canada. BKO Freestyle émission au Tidore ka artisu bo dibila ku bla yelena ni talan woni bila ami wole ibena anga plateau kan amena ami fla fo. Donc Amoladona Kafo Kafoko ambe 9 TV télé sous des camps. Donc on débega émission bo ka ira awla chaque semaine. Foli be fen fasigile no wakati la ka anaje Mali kono ani Mali kokan foli be di bela jelema. Donc yama fo be ni semaine na artiste munu me ambulo o te moko dogoni tukuni fonité artiste talentueux la mais sinon ibu don Mali kono moko men côté droite la ale togo Fusku mokoba moko fleni côté gauche la ale fanate moko dogoni ale togo de Herbelo Fusku mokoba yo magen j'espère que koka wallahi koka yeren tentigi senti bire ouais énergie wenalo don ouais o kelene do Herbelo ouais j'espère que o kelene ouais voilà énergie badin be abadin ah d'accord o kelene do donc là Fusku mokoba comme aide bien côté droite là donc me fait ga yinga damano kila o jumay et Fusku mokoba to ere ani jamu ere ani ibe sigida jumena no watina. Pour commencer d'abord me la jeli baga bela jelen fo ouais ne to ere de Ousseini Pujugu ouais Ousseini Pujugu kabo kalabangro plateau là ma Ousseini ou Fousseini non c'est Ousseini ouais o flani o kelene do donc Herbelo ouais foli kan me bolo ala si an la jeli baga bela jelema ani I togo ni I jamu ani ibe sigida jumena no watila bon fefa nyawana ni watila nga foli ba bela jeli ouais to yere Salia Marco be bo Dawda Bugu ouais donc yiga dimsena be de kay doro ngolo la ka moy wa kuma bani donc là Fusku mokoba ali ni Herbelo a bolo sanka to yere ana o jamu yere fo mais Fusku mokoba donc dadam nani 600 abi sanjul bon ni donc di dadam nani Sanchez est-ce que ça fait pas 4 ans sanani kelene do mais mouni est poussé kado donc dala bo akanu ni mena depuis bité wayma ouais akanu mena wa kanu ni bila ouais nya damne groupe la ko fait groupe nana ci ntara solo la mais est-ce qu'il est aklibi I don chuna musique kono nana bon est-ce que ne ma bal doron anyere ya kono da wallahi amone ko sigi senga doron ne re bal mina doron men quoi ba kono quoi ima Herbelo ouais c'est une familiare donc allez ay bon la doron ay no ul sugbe ke parce que wa ta soro donc la kadi tout temps tout kada mais c'est ga yi doron don la doron be studio là ou ka be mo soro quoi be fama Herbelo donc là c'est ga anya foyin I dona donc dala ni sanche abi sanjul bon né donc dadam né 2019 ouais 2019 là 2019 oui sans worry donc avec Fusku korgade bon là juste colonel de sinon la bekli surtout c'est la famille quoi mais il donne toujours musique qu'on a lepsega donne fin là bon na rega do musique yere kono ouais asoro la terke do sababia ouais ani ntume kore de belo de la me ko sebere kore de belo ouais ima bon ato wa son yere la mela bon teru do pe ale be dungli da bon na commencer ka dungli da yere jo bon nere na mi ale ni gerana de mun be congragi la joma do ko olu be sombola bon ale a jo olu be anya gare korbo joma do bonete soma ouais ima nere be balimina fishera ka do kono ko balla ka do kono to mais yi bolo a courir bi le fo 500 bon est-ce qu'il y a clip ya ka ali et voilà la son partie de la droite on a la 4 mesures nous quoi parce qu'il y a toi peut-être mon jamais ta donc ouais qu'est-ce qui arrive là bon avec mbolo donne faut tantôt OK non femme Herbelo ouais effectivement bon pourquoi nous faut je sais il y a faut comme na quoi sinon elle n'avait courir Herbelo la main depuis en 2015 2016 bon mais c'est comme mo hakila jikin ala et label Maven ni o don jizika label donc courir Herbelo konna de la ou be Nigeria donc ni mo tout donc oluka son des musiques 2015 2016 là doro boti
Doro c'est Doro Gucci donc Doro Jazzy Doro na voilà bon doba là il y a un jeune on va qu'on a la kokura de bilo avec comment on c'est pas ça ouais ani yere gaddo rebi sawale oh sawale baby tete sawale fire away baby don't go fire away all alone oh us me want to. Ouais, non, ça donne ça. Donc là, il y a un peu de sang à Herbelo Fanala, mais vraiment, donc là, on va y aller donc ani Fusku donc presque avec les gars, parce qu'il veut donner canon qu'à de musique là. Donc là, maintenant, il faut il y aura une assistance donc information de Ambolo à la CBMA. Donc Nico Mali Rapu, Nico Mali Domida. Donc en tant que ayela mogo do la no c'est pas ça mais mogo do de bien no mun fana be seko ke mali européen ani mali donc la kola donc am fe ka ma doni iba wan ka ziniti kola donc amenani au de 600 donc iba wan nga concert kan ke jouer ni au sela ka ba date que les pétrons do netna na date fo mais pas donc mali on a donné mo ko sila donc mogo ga bo massivement ka ta concert la je donc vraiment am fe ka o ta doni quoi c'est ni ani Herbelo iba rega concert à cela avant kalu wara doroni do mais awre se ga muni fo concert ko ina bon mais comment dire Herbelo ma fo la Herbelo bon no bani misa mi fo concert ko ina ouais aga DJ doro asera ba ko be donani ouais aga chala fe ama deli ka mali la se yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ a b'an na tɛmɛ yen bɛɛ lajɛlen kan ka fara anw yɛrɛ kan o kɔni o y'an ka laɲini di courage do dɔrɔn an yɛrɛ an bɛ ka suit a ma se yɔrɔ o yɔrɔ ka fara anw yɛrɛ kan ala k'an bɛɛ lajɛlen tɛmɛ yen bɛɛ kan quoi. Amina rabi Fusku e bɛ se ka mun fɔ a ko la cɛ Zénith ma nɔgɔn dɛ Zénith yɔrɔ ko mɔgɔ joli bɛ don plus de 6000 personnes. o ye fɛn de dilaja ɲɛ wɔɔrɔ ma. fɛn dilaja ɲɛ wɔɔrɔ mais ko in bɛ yɔrɔ min na san réseau yi kan ɲɛ t'a la. ouais ɲɛ b'a bɛɛ la. on dirait i n'a fɔ Iba Wan ni je sais pas quoi. bon Zénith ko in na ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn a bɛ se ka kɛ e bɛ ka sigi mais aw sigi dɔrɔn a ka lajɛ wa dilaja bɛ Zénith o tɛ foyi de ye quoi maliyɛnw c'est-à-dire africain bɛɛ bɛ bɔ quoi bɛɛ bɛ taa quoi non Zénith kɔni ka ca tali diyara ne yɛrɛ toro et o tɛ foyi de dilaja ɲɛ wɔɔrɔ an kɔni am se ka fɔ dɔrɔn ala ka dɛmɛ toujours ala ka ko tɔ ɲɛ ka taa ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don yira na non ala k'o kɛ quoi donc là ne bɛ se ka min fɔ ka fara o kan vraiment Zénith place kɛla cogo cogo Iba Wan ka 26 mars Zénith mɔgɔw ka dɔgɔ a kɔrɔ quoi Iba Wan ye min kɛ 26 mars la mais mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko jamanaw tɛ kelen ye quoi i m'a faamuya bon Iba sirannen tɛ bon an si sirannen tɛ mais pays dɔ de don a sariyaw ni an ka yan sariyaw tɛ kelen ye quoi i m'a faamuya bon mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne bɛ se ka min fɔ musique ko la quoi mun de ye pays tɔw bila an ɲɛ dɔɔni parce que i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ b'i ka kɛlɛ kɛ i ka pays la mais ni artiste bɛ fɛ ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ la bɛɛ b'i ka kɛlɛ bila parce que o ye jamana ko kɛlɛ de an maliyɛnw bɛ ka ɲinɛ nin kɔ quoi i m'a faamuya i bɛ se ka kɛ i ennemi yɛrɛ mɔgɔ dɔ ye mais n'a bɛ ka bɔ ka taa fɛn dɔ kɛ dugu wɛrɛ la dɔrɔn i ka mɔgɔw la mobiliser u ka se ka bɔ ka taa a ka fa a bolo o ye fɛn dɔw de o ye jamana ka ko de quoi i b'a ka concert min yɔrɔ min na sisan ni nin kɛra ni nin reçu la a bɛ sira de dayɛlɛ Mali rappeur bɛɛ ye mais ni nin ma ɲɛ dɔrɔn o bɛ kɛ image dɔ de lanɔgɔlen ye Mali rap ko la pays wɛrɛw la olu bɛ min fɔ an kan quoi a bɛ kɛ yɛrɛ yɛrɛ de quoi i m'a faamuya donc ne kɔni bolo ne bɛ se ka min fɔ vraiment bɛɛ ka bɔ massivement an ka kɛlɛkɛlɛnin ninnu bila kɛrɛfɛ an ka mentalité dɔw ta minnu yɛrɛ ye mun ka ɲi business kɔnɔna la quoi parce que ni jamana y'a tɔgɔ ta business kɔnɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ parce que c'est sûr et certain 2025 là Mali rap tɔgɔ bɛ don histoire kɔnɔna la donc bɛɛ ka bɔ massivement an ka taga jouer kalo wɛrɛ n tɛna date in fɔ parce que bɛɛ b'a dɔn donc an ka bɔ an ka taa Zénith kɛ fɛn bɛɛ ye ne kɔni b'a dɔn a falen don donc là o kɔfɛ an bɛna Kasha ka concert la vu que o bɛ pays la yan nɔ n bɛ se k'o date fɔ c'est le 27 vendredi le 27 juin donc Kasha ka concert kan ka kɛ palais la donc a bɛ se ka mun fɔ la vite fait na ouais moi Saka ta fɛnɛ y'o kelen no
Schleri. Bien où? Alors on a tenu jour. Donc là, ma faut béga bon massivement. Kata et vendredi le 27 kata kachara concert là. Donc on a ta oubli fan BF au Clénedo vraiment. C'est l'union qui fait la force quoi. Donc en fin d'absega fin en fin d'absega fin fort. Amé belabo ametara. Donc là, ala kuma to abe donc kuma gen fus kuma doni ani herbelo. Mais musique d'avoir baraye. Ou d'avoir baraye ou donc là na tiens tout amena essayer ka ou réchauffer don quoi. N'est-ce pas? Ouais. On est au cas d'intro. Voilà. Donc comme Fusku de bien côté droite là. Donc Fusku ka talent ni bi do la mais est-ce que mo ko mun megan la ci lu ba don et herbelo ka talent ni bi don mais mo ko mun megan la est-ce que lu ba don. Donc là instrument do amulu amuno fli Fusku singoro. Donc après quand apprécier herbelo amena clamé don fana fli singoro. Donc amar damné Fusku là. Mais voilà, si tu veux, donc là, il faut aller à baguer des vibes comme ça. Tu peux faire une quoi. Tu peux faire. Voilà, faut me reconfirmer. Donc Fusku, j'espère que ouais. Non, dans la main. Il cadia. Tiens, mon gros regarde l'air de Fusku. Biti doron également. Ah, Fusku mon pas. Au Clénedo. Donc là, et voilà. Visco. Disaster music. Bombo plaque ici, Fusku moko ba gang de la mifa LPG Sansa Bego Frisa for Sanfa Genga Succès wagati buna benga chena foti ginyeni bega yigi yaga buta do ina foshita ne wari bigum baby nana wari bana baby tara mu soro mu iketa ngodi de mu fa ni ya jugu sara odi be kodiga baby do gume yene fasa fanya tashawa fanya kofa dona pala ye sanka mini muva kofa bela menu mara kumara to jugu ya ina famu samara ne mena dogola ne nana MC do di faga te ko la sisam baby club chaga Branta kraba lente meneta à la son fanu amogoba ne jugu ye forofa ne del na kore do ato me dona borofa rapero wa changa shite na fonyo to ga yele ni me miri na pasila déplacer manga yele na meta pestaula wati de la bini ni ani jugu donc refa jugu ni jugu ni nga ko ta do déplacer manga yele na meta pestaula wati de la bini ni ani jugu donc refa jugu ni nga ko ta do sharp acha dina badi nata diga na di ma forget acha dina wadi nata diga na di ma forget you know what I'm saying acha dina wadi nata diga na di ma forget acha dina wadi nata diga na di no Fusku mo ba abana ka ba no Clénedo Fusku no bang herbelo Ouais. chakali da Ngaka dininji. Kadi na mamete di hebe fenega bishi di hedu te fega wari di jone be fega sagimi ate mina manyaga mishuro no be karagi kola mafigi farati smoke zaza tafukle be pampa tafukle be bali mina doron hibe sana ikloshi hauna sino hami chanchan wanai chancha fende mati bolo mi me sauna ikusa terenga itare beta bit nege gana dagoloja iye nyegolosa marijuana hiye nyegolosa tananga fere fe kirigae iba be meni eshima la musira be fa mega jigina iga baby sutera mega shina way kana gere tange ni efigi na taga fina herbelo no Clénedo Fusku mo ba ouais lagi ni réchauffer don doroni Fusku amenale sans donc Clénedo donc là herbelo j'espère qu'il me fait qu'il dado là tellement qu'à chauffer no quoi il me fait donner fort donc Clénedo amena si herbelo fana ma 100 sinon herbelo fana dans la mano de Non, dans la main pas. la voix d'or Ngo bere bukan fo. no tichi Visco. Ignora me.
Laila, Nela Miriam, Nega Angelina Tunkai Nebafe, what in nega, Jenga Fone Matano, Long Viatora, Nema Don Jelly Majami Medenina, Akumara Kumakate Totonela, Emma Donyana Fidunga, Dibena, Nibi Dominante Se Casino, baby, Kano do Galema, Imiri Anga Shife Konuna, Ikani Miri Anga Shife Panuna. Ikana toma wa yelana, baby. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Je t'oublierai jamais, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Je t'oublierai jamais, mon amour, ma chérie. Johnny Benny Kanuyo, Johnny Benny Furunyole, Akadinye Ika Kene Denubahe. Nela Angelina, neti fale fem foila, waneti mine mogo kama, ede nega my lover, ibolo dombolo angatagama, nunu besenge ube farana, ube kila kanto kelena, ema don jendara kanu dema, kanu nana ko bede yelema, baby mirila, ikanu yenna, dana nti janfa, nte soma, nono nte soma. Il a fallu quitter Jaffa, je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Je t'oublierai jamais, mon amour, ma chérie. Je pense à toi, mon amour, ma bien-aimée. Je t'oublierai jamais, mon amour, ma chérie. De la Angelina, de la Sano Negani, de Café Mimikambi. Mode dana ya bati bello kalavu non note tu se ya jaga Aldi Kadisa Herbelo wala fuske fambe chensa Herbelo brawaka fuske atom lega we Togo neisa formu me inafo Barbie nati fenga che Billy Guna de be wardi denin keran fe ankera nyogon fe akle gele chien kele mo de ligan trahi chien kadi ala ne de ye ale trahi neisa be ya fama shita ne serangolo guna ka fonde ti fe otei togo bele de ligera chien denin utai chien ni de ligera keme denin utai keme fla fuska daga wala Kuma chama mpade fora heni nega koula nyentega dan dusuka nga kontina nga paula me fe nga pauke ga kontine ga jake ni nebe kere fabe na fone be sanfe itega dan ne disiga mentega dai feska togo bine kerla la via la muerta fuska via la muerta yeah oh kelendo bikali doro no free bang do non là Herbelo ouais vraiment non voix comment bana et tout ouais Nepsega mi fort donc vraiment donc là à Kali trop donc vraiment tout fera barakan trop talent bade non et la musique voix de quoi il a kumagan kuma aussi choko en fait on que choko donc il y a clito là ka foka ma yote de kan trop il m'a famia talent bi mais mo talent ti siga dan ron kelen quoi figa fenu fara kan quoi donc domna ni succès nana funi mo mi jugu ali jugu era ba foko tiens la kuni commandie mais talent mala quoi o de kan kusobe parce que mo ba c'est pareil il ga jarbi re bolo quoi il ga minke ne ba jar don trop c'est du vrai rap o de gimi quoi mon fuma donc vraiment il faut na kali trop donc vraiment et monsieur ga ni ngalim ke Allah tuni et fusku mo ba idela ga album do bois ou bien mixé pour EP non ma deli album ma deli mixé bon mais EP yo farala et magi yerba begala yo ma begala wala sanayele wudmeli ouais EP sanayele aklibe ala quoi sanayele non kelele do vraiment bon et je sais pas maintenant me faire un poème fon yoro la mais au moins ne dagono bi quoi vraiment et donc li te qu'on fait fin quoi il m'a fama comme ni comme quand wakati mna ou les quand ke wakati la quoi il m'a fama mo wakati mbe we pressé we album bo
mixé bo et puis bo parce que est-ce que a wati c'est là ko imbe commencer redo donc volanti jigi mo la quoi mais quand même et puis sana yele kala banguru konna la vraiment wati c'est là mais il y a dit fanu fanama au clé nedo donc n'était pour me citer mais na la sona san sanga ban ma jité mi na c'est la concerne do jité mi ouais ma projet là blé gadi non clé no na la sona grand frère bi ga blala na la sona donc ambe ban siko ka kula quoi vraiment et jamala bo do be ndawono tout donc clé do et herbelo et vraiment il là ka album do bo be mixé bo EP non mas deligan sabashipo il m'a dit quand ça va chipo on voilà il m'a comment roya donc nous de faut toujours et faire une petite presse là quoi sous passement de do il va tara don de mi wakati c'est là OK c'est ça qui est bon quoi mo ko chama to de femme quoi vraiment am se ga mi fodron alibi ay do fara bara andro succès kana dia mo yini ga bara quoi musique fleuve il faut ga famia ga foko nga bara de do nga professionnel de me faire que fin là quoi et ma famille donc il était pressé au Facebook là quoi il va tara don il bi re bunya il be mo bunya et ma famille et Facebook e venait donc il m'a donné quoi mais egbedo ay ñoo croiser ci do là c'est jour là ta do re ko metan ou ya ta do me ci do là ou ya beta mais anaka manager ka bunya o ya ancien kenenga bon ni ko do damne drone et ma famille ni mi ala je sais quoi comment si ko kanyo c'est du game quoi antita kanyo tout donc là ani akwa similaire vous la main vraiment et ami fait qu'on a playback là quoi donc fusku ani et follow les nene similaire vous la freestyle là donc amena et playback là amena herbelo follow nene quoi et ma famille parce qu'il n'est président bad 500 ka fla ka son na ou bon mais kojo o kelen do kojo donc là et ame boli vite fait na kata herbelo ka single là et ma famille donc jarabi il m'a famille ni va aller la main donc mettre mine donc clé ne donc Visco baby t'es mon choix il a la vous connaître quand t'es gamin avec une ligne à faire donner là allez t'es c'est asinola chérie barana ya barana baby barana bili kuna kone hikele tae afonye iye munde kenna ikasoma ke kabaranya na ikana songa kere fe kumala meneta ikana son uwe fenga lo weekend aujourd'hui c'est le jour de la fête ninga mañana aujourd'hui c'est le jour de la fête pina ni kano vaya Yara vini nalle, makaribana, kono fanyolu nalle, makaribana, eflan tiridu nalle, makaribana, minga maru nalle, makaribana. Chérie, wale kadinye, kema wafa, mogo mi fe, fara mola, mogo mi ti fe, kele mai kanuna, afate kele, kanudo male makanudo. Mogo langolo te kanudo mone kadi kangalo vudu maimbo ne kasufelo lo de ye ne ker lampani de ye ike timini mandi kitoro mandi ike ne sonja de kadi aujourd'hui c'est le jour de la fête ninga mañana aujourd'hui c'est le jour de la fête pina ni kano vaya yara vini nalle makaribana kono fanyolu nalle makaribana eflan tiridu nalle makaribana minga maru nalle makaribana Cena bania fenuma mangate kameo bello ouais non tu n'aimes pas faire ba wallahi boro ne boro couple wala ko fait kunya non ne fsenu ouais non acha donne ça on t'a la vraiment non na bientôt fenuma mangate kameo non mangate aja sincèrement pas mangate aja ouais vraiment mon grand frère talamento non faut gagner ref vraiment son fenu gagner là on tarona ko mais vraiment ni sont vraiment son on skilla son quand trop non vraiment ça va ni kanan blani ga sradi ouais non ni ga non et koni et love bla bla mai non quand trop vraiment ouais fusku on a déjà
bon dala trop Fusku ouais ma tu ka jorsi ou be ika tu konu ne te ka jardin donc quoi ma yan tout est rond non mais même fi ibi tado ouais mental donc là et kojo anga ta Fusku kerfe tanto parce que Fusku de la ka kolo irane la me mu fi ne jatige la quoi Fusku a son kanku Visco Salam alaikum, salam allo badman, check man master utal kocho man selectar bobo clack ici Fusku mogo ba gang de la mifa LBG Sasa Ope ma fucking Nene mami kè c'est que ça va l'ilade Nene mami fo c'est que molo yarade Hambe bolong ono de bimer la tago fami kono Ae poetris me de pa me pa muna kono Oh yeah Shut Mago tiga sta full of them, ma fuck it. Anga go get out, get the need there, fuck it. Yen songo tiga sora nga check anja mene. Fashu chua puwa doga kalfa mine. Kana songi jalange ka sapucha ka fie. Iri debe kose ka shishi pa fie. Bolongo no niye fuli ye nga chamila mine. Ante pusi nege kula nga ni pegi da pene. Oh, shut. Awo LPG nga mi fa samara ni tigite aninga manu mega asure ga de me garanti ama joshi bolongo no nga chena fa paranti che adala che siri ode la karaki mado nya fa mekla ka fo me ifarati ngale kanati ni ngandoro nga che abona min awo kotege na mi tegi lo vena di mi miziki de nga pasta ko fenye gangsta bebe boa kel be follow to me shigoroni maga yebe chapola pulenga ya fo jigoroni ube demsen al sawe biboromi atara na majuga kana gisode ga jugu chubate hala dungo kobe unote suno Nobe shire mola bolo kele ne babo Kana kule uruda kibata nga che oh my Shut Sigida chope ni karaki dene Donga mina te tarasite Teta mere monu mi tarafike Mogo tiga nego la sabara be Kole kela utara kambe Gumende bifaka ni nyana mate Bichi bega fue ni nige date Mete turuga uli halade ye Ni gode gunte Mogo shi gunte Te tolo na perante neglige Bichi kule la kuya diverge Kuya diverge Fusku mama Ma forget Tiens Fusku mogo ba Magi nere double ban Elbulo nere double ban mais son qu'on a là ba mu ci timine Elbulo mu fi Fusku mogo ba mega ntora ba e ba jo koromate e ba ci joro don Wai baca uga tekan buat kata Bon c'est do ay mais avec son marrant parce que yoro musique flène donc au ba chamana quoi surtout malien fan te donc a beta nta fanga ata donc quoi malien fan clanché 80% te donc quoi mais donc la même mélodie ou be voix c'est donc la musique marrant mega fort quoi parole ou des musiques quoi mafuma ou de la chama bien mafoko talambina et pourtant ta don re mafuma donc au flibe chama Fusku mura kuma mun fa kuma kono quoi te Fusku mais au keleno quoi nti te son ni nagi bishi mais ni kuma nunga wala quoi ira na bon kuma gelon fenete te ouais il fene kuma compliqué le te kuma te munu be dogo quoi ouais ima a kuma be wala ngale ima wa dale le ro quoi igotele ma tat munu kunkan wa tata la olu ga mun tunga wa chikan fana be olu ga tabo la olu me quoi au kelene do donc o era les rois vraiment ni son flabe donc il va donc faut que système technique traceur technique quoi mais a be na ga talani do ori donc la rere donc vraiment et amitagani émission vraiment et une coffre Fusku moba aline herbelo donc am fait ka don 2025 na aka projet du même au label 2025 na bon ne ka projet la benta son do ben bolo lu kan bla et bi fena conserver na projet la ma kan concert ke amo bolo no fona donc ni ko sigira singa ma yere bo be la ma gutele ah I know war ko kadinyo non que Fusku vraiment c'est bien aucun trop et mais il est là concert de Gessan où est mon enfant
N'toro ni agidi wala EP film na moi ngi mani EP consomera effectivement surprise bi ya fo émission qu'on a là là que à consomera donc il faut y en aller du time surprise ga ke quoi surprise de conseil quoi non kelene do vraiment fusku mais ça no che idela ka concert do ke ou bien idela ka shugezi do ke ou bien podium non ni podium nege kala ba konna la a podium no ma de kala ba be afo ni ngal ke fambe fusku ga podium mo kele ni ake donc derkep kibe ko fe mo ma ke al wala bila ay wa essayer wara podium ga kala ba non je pense pas ma ni ngal ke kala ba be ne ga podium ni kibe te anyo ma ke o kelen do ne re jat ke la mais il va il a pas important de fana tout voilà parce que en be je peux dire en bet mais donc vraiment il fait nous que flamand que fallon quoi am se ga o de fo ay fait nous que génération ma que tout podium mi ke quoi flamand na mi ke fallon quoi ma fumia donc o de do quoi il va faire kadini dans la vie tché i mo bolo ki tsika mi ke quoi i karaba ka ke quoi i ma fumia i re i be stran i re kana stran ko la quoi i b'a dɔn ko in na ko cɛ bɛ datugu ko in na ta kɛ m'a fɔ ko suɲɛni dɛ o bɛ ka bi mɔgɔ ne non même pas fɛn dɔw bɛ yen nɔ c'est impossible i yɛrɛ bolo quoi est ce que n yɛrɛ sera nin kɛlen fɔlɔ a essayer k'a kɛ a essayer ka possibilité bɛɛ kɛ k'a réaliser quoi pour avoir le résultat o de ka di ala yɛrɛ ala bɛ sira dɔw dayɛlɛ échec tɛ yen quoi fo mɔgɔw k'o de faamu leçon de bɛ yen n'a ma ɲa o tɛ échec ye o leçon de i b'o fara i ka farataw kan de la prochaine fois i b'a développer quoi yɛrɛ bɛ i delila ka concert dɔ kɛ dɔ bɛ quoi non ma deli ka concert kɛ ouais ye sugaji dɔrɔn de kɛ sugaji de kɛ i y'o kɛ san jumɛn bon n y'o kɛ 2020 waati 2020 i y'o kɛ yɔrɔ jumɛn bon fɛn na Vegas la resto Vegas Musarika ka hotel kɛrɛfɛ je me rappelle ouais en clé ouais o kelen de do donc là il delila ka sugaji kɛ ale delila ka podium kɛ donc va yɛrɛ k'a fɔ ko donc aw bɛɛ ka carrière kɔnɔna la o bɛɛ delila ka essayer ka ko dɔ bila sen kan quoi donc vraiment ouais an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka kow dayɛlɛ quoi je suis sûr que 2025 talan bɛ mɔgɔ la i bɛ domaine o domaine kɔnɔna la ko talan b'i la quoi 2025 y'an bɛɛ de ka san ye o tɛ mɔgɔ wɛrɛ quoi 25 mɔgɔ kan ka bɔ ko mɔgɔ wɛrɛ b'u sen da i kan ou bien i tɛ ka fiɲɛ sɔrɔ a bɛ tan cɛ fiɲɛ bɛ labila bon ala k'o kɛ quoi o ye dugawu k'o de la donc là o kɔfɛ sisan donc déjà an bɛ game dɔ de kɔnɔna la donc ni y'an ka plateau ye an b'an profiter an ye fɛn dɔ mélanger a kɔnɔna la o ye jumɛn ye o ye interprétation ye a kɛra cogo o cogo un artiste kɛra cogo o cogo i bɛ se ka dɔnkilida daminɛ mɔgɔ dɔ ɲɛ mais a bɛ tɔgɔ sɔrɔ ɲɛ o ye ala ka latigɛ ye quoi mais hali n'a ye tɔgɔ sɔrɔ ɲɛ a bɛ se ka kɛ a ka dɔnkilida ka di ye trop a bɛ se ka kɛ e mago bɛ fɛn dɔw la a ka son na i b'a lamɛn i bɛ to k'a giffer i bɛ to k'a lamɛn tout le temps quoi donc sani e ka to tout le temps i b'a lamɛn i bɛ mɔgɔ min lamɛn o de ka di o bon an b'an profiter nin yɔrɔ in na ka aw fila bɛɛ a bɛ mɔgɔ min lamɛn et puis interprétation quoi a bɛ fɛ ka se ka mɔgɔ min ka fɛn dɔw fili an senkɔrɔ donc là o fana ye fɛn dɔw ye nin yɔrɔ in fana la ka promo dɔ fana kɛ a tigi ye quoi parce que a b'o mériter tɔgɔ sɔrɔli ma nɔgɔn ala tɛ mɔgɔw ka tɔgɔ sɔrɔ bɛn ni ɲɔgɔn ye quoi mais n'i ye tɔgɔ sɔrɔ ni mɔgɔw b'i consommer minimum i bɛ fɛn min mériter fana ni mɔgɔw b'i ka son bisi n'u nana kɛnɛ don k'aw ka yira mɔgɔw la minimum anw n'an ka slogan o de bɛɛ ye kelen ye quoi i m'a faamuya voilà o kelen de donc là Fusku mɔgɔba an bɛna ye la o yɔrɔ la j'espère que dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ i bɛ to ka min kɔni lamɛn tout le temps Maki n ka cɛ n bɛ dɔ lamɛn yɛrɛ i bɛ se k'a da n bɛ se k'a da hali n'a ma k'a bɛɛ quoi i ni tun kana dɔrɔn i bɛ se k'a da bɛɛ bɛ olu dɔn Katiba Mama o bɔra ka sɛnɛ NF Katiba Mama donc big respect ouais parce que an b'a fɔ bɛɛ fana k'a fɔ ko Mesto Biki grand frère de ka téléso yan ye an bɛ Nef TV de la téléso Nef TV Mesto Biki Wololo grand frère de ka téléso yan ye donc o yɔrɔ la Bika Bileba bɛ di NF Mama ma vraiment an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko toujours an bɛ télé Nef TV de kan donc Bika au freestyle émission chaque semaine an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Fusku mɔgɔba i bɛ se ka dɔɔni fɔ an la fo waati n'u ka don dɔ di quoi sini ni sinikɛnɛ bɛɛ don dɔ sini ni sinikɛnɛ bɛɛ don dɔ sini ni sinikɛnɛ bɛɛ don dɔ si ni sinikɛnɛ dun fɛn ye don a kɛra min ni citizen soulere tɛ dɔn jate tɛ tiɲɛ sisi tɛ ɔju n bɛ n'a fɔ wagon n bɛ n'a fɔ train souvent mi miiri sini na des fois n bɛ bali den ka sina impressionné déjà vu domina ni ne kezi ka kuma ka ca ne tɛ se ka kɔn fu tant qu'il t'avait dit ma bitch tonga maku
ko de idon yaga mi bidon a funu ni nyeble na be klaka je se ki funu siri di siningene be dundo be kle mana udi kala tuna di to foi amega warenyi ni ko ngasa tangono bitch kan ni fa na masai on so geto kapoete na me on so ni te dozi sa ete na me maki ni flow watina ko espina to samia di flow amanjwanga kununa siningene bedundo dugu jera ntuku ngese bandala sunguru sigile chamancha piega ama fila nyerema no manega siningene dumfene yedum non mais et pour la coupler la zaza ojo couplé yangi abela yangi do yangi do parce que yangi ne tijo be ta quoi yangi papa non là il faut lui dire bema donc là où on a ni vraiment donc là on considérer mimbola que 500 vraiment félicitations badé donc là mais do de kala albi quoi ou ka mega ni on a quoi parce qu'on bo baby ga chilling quoi mais tout ka fara on va ma beka fon quoi parce que là on va publier mon bari boula donc là amena herbelo ouais il faut na bi do la mero mais do la mais on est mola mais tous les temps herbelo donc anti la mais ne ko club ga ngien sang non ouais monoko keke bijou bade gono mo famana ya fa bade no te mala chante yako iyo chamfo lilo ni dongile jari dongile don yako iyo afanu te sonima toki don fasi boni dongile jari dongile don baby yo me biriye jeli bininte biriye kana no sangani malai o basorante mboronendo ateta komigo fomakete kasheko kelo konyine bote ite doko mina nyati tenye senge kantolo chine duntofe kana ne manke ile bachare kana ne manke ile bachade yako iyo chamfo lilo ni dongile jari dongile don yako iyo afanu te sonima toki don fasi boni dongile jari dongile don non la non ni love kuma bani donc vraiment herbelo vraiment donc en fuskum roba donc a bebola ga minge 500 abena fo awre bi si wado ngi la gatim alu kan quoi donc beda dain donc ami do de ke ali ni watina je suis sûr que mo do be ne tasro abi fusku ga donc il va ta dam ne falla ba abodo et fana c'est pareil donc c'est la moindre des choses comme mo mi ga donc il la mais ka ire ka ya be ka to ka da quoi ou bien courage do ire la fana barakona la quoi vraiment c'est du bien en content de barido donc là émission mega c'est à Banroma et fusku mo ba yo magen ni mo mo bila et au bisi ga so contacter du mena ani iga différents comptes to ko font tanto YouTube kan ni mo bila au bisi soro ni to du men ani TikTok kan ani Facebook kan nga YouTube ye fusku mo ba TikTok ye fusku mo ba bon mais sur numéro mira là 65 65 76 76 65 65 05 05 voilà 65 o to dungana bi woro an duru o mana boy 65 76 76 o bi woro bla an woro 65 tugunu o bi woro an duru e 05 oui fou en duru donc to dungana donc là mais il y a page Facebook quand mais nous faisons chila officiel là non officiel ni mo bila dron fusku mo ba directement d'accord mais page Facebook ko be sena page on a bien abe fusku mo ba d'accord et herbelo donc là ni mo bila obsegi sur continue quand on y va contacter bon là on compte herbelo officiel herbelo officiel YouTube kan TikTok kan ko fe fana en Facebook fana ka be o clé d'accord ni mo bila obsegi sur numéro du mena 68 70 16 73 68 o bi woro an shegi to dungana ko fe 70 oui biolo wolo bla ani fu
Oh, ça veut faire un ok, bio, après 16. 16, autant, ouais, 73, bio, là, Annie Savaille. Donc là, ni moi, Marobe et RB le fan là, donc on y est à contacter Abseka Soromina. Donc à Fobé, ni moi, Marobe ou la Barasira de fait. Donc il faut bien quoi, parce qu'il y a tout cas artiste qui c'est ni a numéro bladro il sur bon en tout cas communauté d'autres ou comment mais peut-être sur chaman be donc va contacter ça va il katni ça ni nega fan ouais bon moi do lepta sur boy mo ko be mina no wati na wo sababu droni mo ko do ki wole ka sababu do latke ye quoi parce que un artiste ni be du mo ko be sababu de là quoi franchement il mo côté kato qui commenter non même pas sababu do kana we pour yika wole ko cheka sabona ni na 150 600 contrat do bien ou de cadambe couleur ou bien donc là vraiment mi do que ala kan contrat badi baye donc ama fo be ka foko ambe BKO freestyle émission kene de kan donc BKO freestyle ni o 9 TV ka émission croix chaque semaine amé ñoko soro 9 TV konala 9 TV o te rodo woni ambe bago jigoroni asi konala ni o be soutellement fanfait donc là chaque semaine amé ñoko soro ano akana ka kono bana de ama clôturer 100 ou bien ça mena instrument do di tout bon ou bien improviser quoi parce que mo do be no ta sur le grand line wati na ba so nga fo kon fen be préparer no quoi mais instrument nous chima préparer surtout amena la ba kala 500 donc là amena la nous be se jarre là mi tout flash ka jarre quoi donc ambe OK ka datum quoi foni donc solidarité mai igo dene ok donc kojo ita dama ngundene fusku afo herbe le fana afo donc là donc aba di nyoko madron ça va quoi ok la famille ka fo beka fo ko ambe BKO freestyle Canada ka émission de BKO freestyle à la 9 TV ok la famille Allah fait contrater donc vida kana bayere joni kole balai dinon velo dunenale jaloni nyomo girele afoe katena nyoe chenga fo cheni do wana de la koni bitura visore ya de kana jo era petoni boloni to fende wadi makilishi ikana jo moko la dunia tiga kelema la be Johnny zombie synapse ga kabe banwa la be don so ka doto kote kite lisi la wiki bamba jiji dono tabena RB face à fili la li hutanjate la wole yambla bada wolo la dozita baula yange ni masa dunia na nega bebe foima a bebe kaila ode la maferege mokola ke mamene faga nete juruta ko libe faga nete shoota ikene ni pega effort kenye pera de kanote egol fait donc abotan ke ni madoke amala fankan amadu ala kulenge kama amekoina fankan amadu ala kulenge kama. Je suis un rappeur malien, je suis dans le hip-hop maintenant ma hakli siki ni kwemeta kambuluda nazara boulian hakli nyagami intelligence artificielle kako la facilité production comme style yeah man nemada wa faminga makeroe emado tolo yera sebe mama ne vide donc keneye me fait abaro keni chaloye abulu kuna kafo kugo kuni kardela oh ni makenje ne bena keya de kelewa kana son tomo ya kono ya do hina de dela chana de wa fo ko benko ne ma joro wa kono shirela es enono do akala es que enono de me yelike kana son no wa fagadi afle de bego freestyle kene gani ye magibe yan moko ba be yan efene be yan fe bitigera la mame amega chile kachache kachile kutan kenye bro
Autant qu'un pour moi te biti maman mais autant crème bro. Autant qu'un pour moi te biti maman. Nakari kuti koloni era fa. Kujo abana ya. Nakari higa tamani fa. Ame do follow yereka. Naija para koloni era ta. Découverte de talent. Higa fa dani. BKO freestyle. No fusbu ni mega chile magi dabali be bambo kasoro jina côté moko yere de do. Non la non vraiment attenté manikan quoi. Donc vraiment OK la famille donc on m'a fait BK foko entre mes BKO freestyle émission kenade kan émission be non ka artiste bo dibila ko bla yelena alni ibe yelena donc ni talent bila amedo fara ika yele kan vraiment bi artiste mun tumambolo o de fusku moko ba alin herbilo vraiment talent ko ma banaye ma famille a mega nya kuma mun mega fo ni bu don la famille vraiment fusku moko ba merci beaucoup ka déplacement na herbilo aka déplacement jala ani kosobe donc là ma fa beye ni moko be ana am sur contact na c'est 223 plus 223 77 29 72 et 80 donc ma fa beye akambe ani kona wara merci beaucoup Wicked Mix.